la parole. C'est ça que Oti d'ailleurs voilà kage on na kage il kage ne solenga sen kala garase makai imano shenni parce que ngino man shenno ngi warande shenno inna no shenno ma shenno hay kanga gore ga fahama se merci vous avez la force. Merci. Au nom de l'ensemble des acteurs institutionnels pour un oui massif, j'ai l'insigne honneur de donner lecture de la motion de remerciement dont la teneur suit. Suite à la proclamation par la Cour constitutionnelle le 21 juillet 2023 des résultats du référendum constitutionnel tenu le 18 juin 2023 avec 96,91% pour le oui, félicite le président de la transition, chef de l'État, son Excellence le colonel Assimi Goïta, pour avoir accepté de porter le projet de constitution qui représente le socle juridique du Mali Koura, puis de le promulguer ce jour, 22 juillet 2023, consacrant l'avènement de la 4e République. Remercie chaleureusement les forces vives de notre nation, dont l'action déterminante a permis la victoire du oui massif, notamment les légitimités traditionnelles et religieuses, les partis et regroupements politiques, les organisations de la société civile, les centrales syndicales, les forces de défense et de sécurité, les ordres professionnels, le Conseil national des personnes âgées, les groupements de femmes, de jeunes et de personnes vivant avec un handicap, les Maliens établis à l'extérieur, ainsi que tous ceux et toutes celles qui ont, d'une manière ou d'une autre, contribué à ce succès retentissant. Félicite l'ensemble des acteurs ayant contribué à l'organisation réussie du référendum sur le territoire national et à l'extérieur, notamment l'autorité indépendante de gestion des élections, le ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation, le ministère de la Défense et des anciens combattants, le ministère de la Sécurité et de la Protection civile, le ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale et le ministère de l'Économie et des Finances. Adresse sa gratitude aux premiers responsables des différentes institutions de notre pays, ainsi qu'à leurs membres pour leur engagement citoyen et leur contribution remarquable ayant permis la victoire du oui massif au référendum constitutionnel. Lance un vibrant appel à tous les citoyens ayant eu une opinion contraire et les invite à célébrer la victoire du oui massif qui est celle de tous les Maliens sans aucune exclusion. Enfin, exprime sa vive reconnaissance au peuple malien pour son soutien remarquable au processus de refondation de notre pays. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens. Fait à Bamako le 22 juillet 2023. Merci de votre très aimable attention. Moi, je vais faire dakunya fo bamanangana. Madame ne ka fuli bla e anga jamana de bela jelina. Pour ala barkala anga jamana sharia sumba no cour constitutionnel. Anye kalata munke no ye anga jamana sharia sum falini référendum constitutionnel. Yo jabidi jabi mumbora la. Kroko mo bra ki kandi au kalata konala. Oui, nous avons au Djabi Temera ni Bikonton en Iworo, 196%. Nous le Koku Bala. Autant qu'on fait un bec à motion Munkebi, motion de remerciement. Nous et Boyamasigin Gafé. C'est un cadeau à Bradamne, pas qu'un an yancé, c'est bien non. Kaboule Blabema, ma Begabo Kambulo Dignoma pour que Wika Sekatime. À la Barkala, à la Sagodama. Boyamasigi Fulambo là c'est jamna nyamorema colonel Assimi Goïta no sona ka ke anga jamna shara sumba ka ke o ko defa ka son o defa o temelen ko bire mume konala ay jamna gafe croix constitution croix ka promulgué no ya donné 4e république konala nga flana ay fuli la se anga jamna José Mbema
baramunda baramano parce que niko kibe abefo la kankisina nyina na mungu ambe aketu nyumu fe mulula mko mbala yanga la datu ni yanga jamna dinetigu ani parti ni regroupement mko bula ani société civile ni kay barakelo je groupe fin fait bien ani force de défense et de sécurité mko boko na la ni ordre professionnel nanga jamna chokroba na msokroba ani muso jekulu ni shifuna jekulu an olu bɛɛ vraiment ka foli bila u bɛɛ ma u bɛɛ ni ce ni balaji na ni y'a fɔ cogo min na n y'a ɲinara mun kɔ an bɛ hakɛ to ɲini fɛ mais mɔgɔ da donna kalata in organisation na mɔgɔ da donna campagne ko la u bɛɛ ni ce ni baraji n'an bɛ a fɔ an tɛ ɲina an b'an sinsin o kan kosɛbɛ n ka diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye au conseil islamique président ani Ɲuro Serifukɛ Buya Idara vraiment u bɛɛ ni ce ni baraji n y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman bɛ minnu da donna la donc vraiment an bɛ foli bila ka s'u bɛɛ ma a sabanan mun ye an bɛ foli bila ka se mɔgɔ minnu yɛrɛ kun ka baara ye ni kalata in organisation ye n'o ye EJ autorité indépendante de gestion des élections ani ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ani ministère de la défense et des anciens combattants ani sécurité mɔgɔw an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kalata kɛra ala barika la manga mabɔ la an sago ye mun ala o d'a ma ani ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale du ministère de l'économie et des finances minnu cɛsirila kosɛbɛ a musaka ko fan fɛ an ye foli bila ensuite ka se an ka jamana jɔsenba fɛn fɛn bɛ yen institution fɛn fɛn bɛ yen n'o ye gouvernement ɲɛmɔgɔ docteur Choguel Kokala Maïga n'o ye CNT président colonel Malick Diaw ani haut conseil des collectivités n'o ye Jakite o y'an yɛrɛ fa ye ani conseil économique social et culturel n'o ye Katire donc an ye foli bila vraiment ka se u bɛɛ ma n'u ka cɛsiri la institution ɲɛmɔgɔw tɛmɛlen kɔ an ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ institution kɔnɔna la fɛn fɛn da donna ni kalata in na o de ye ni jɛkulu yɛrɛ kun ye n ma k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ an ye wele bila ka se an ka jamanaden minnu ma birina wɛrɛ kun bɛ minnu na ni constitution in fanfɛla la minnu ta kɛra nɔ ye minnu ko vraiment sika kun bɛ minnu na ka wele bila u bɛɛ ma u bɛɛ ka bɔ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni wi mun tɛmɛna k'a fɔ minnu militera pour le wi k'olu kelen ta dɔn o t'an ka laɲini ye je crois que maliyɛn bɛɛ de kan ka kɛ ni wi na an bɛ wele bila u ma vraiment maliyɛn bɛɛ ka bɔ Kayi ka taa fo Kidal jɛman ma bɔ a la finman ma bɔ a la sifulaka ma bɔ a la cɛkɔrɔba ma bɔ a la minnu sɔnna minnu ma sɔn vraiment an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni wi mun tɛmɛna an bɛɛ de ka wi dun labanan ye mun vraiment an bɛ foli bila ka se maliyɛn den bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛɛ ma peuple bɛɛ ma u ye cɛsiri mun kɛ hali bi an k'an jija an bɛ Mali kura ko ɲini na tɛ taa cɛsiri kɔ dɔ kɛra hali bi a dɔ wɛrɛ b'a la mais je crois que a ka ca Ala fɛ tant qu'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ka laɲini mun ye Ala b'o d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an tanga Ala ka adamaden Ala ka maliyɛn bɛɛ kisi aw ni ce aw ni baraji merci. Mali, Kulmo Mali, Bi Mali, Sisa Mali, Chabale, no, I have Chesri there, I'm a post of Abonola, and give Malika, Sini Mali, Mali. I have Chesri. Did you say that Chesri go? I have Chesri. Basubana kumana ko fanga te fangele fanga jamana mara te fangele ko mali biga kai mali ko yoro de la ofota aya jesiri pasobaye de mesenu no nyebaula mo ko ba no nyebaula ala fanga te fangele fanga jamana mara te fangele ni mali biga aundae jamana duranye mali here te mali fe Malibani ula, so malini ula, huo malini ula. Nabi maliba wele, malibena dola de, ate maliba flewa, aya chesri, ama maliba de me, malika bonola, ni mawasa, sabali mosa, kobe juru, ala efe ninge mae,
Konyuma fara konyuma ka alamine. Ambako. Merci les communicatrices traditionnelles. Merci. Monsieur le coordinateur des acteurs institutionnels, vous avez toujours la parole s'il vous plaît pour l'intervention des membres du collectif. Très bien. Merci infiniment. Je ne sais pas s'il y a un membre. Allez-y. Très bien. Merci. Iniche anga ko latiga yoro jekulu nyema iniche ni kala selu ka yamura nyini anga dambetigu fana kumatigu ananga makoro ka ambara kenyo befu jekulu mo befu ka anga kibaru lase la ufana fu kamalido befu anse walendo abe fora anga nyema fe kafoko malikura atariku de bikasere ambi barkada alaye minye o kuna jadi ama anga seka ke o keneka ni sewa bade anga saria sumba kura hali asebena malidon sonama bisku ye kalata aye o sebentira ni anga saria sumba asaria soma mi e cour constitutionnelle anga jamana nyema kuna di son excellence le colonel Assimi Goïta aye bonya da malioka parce que ni mawero tundo wetle fla sabanani foduru kono avant que ka promulguer ako malio sonama a sebentera ku sonama alebe mun kono aya promulguer ni de bonya ka sigi malio ya ni femba de haklima bara de do fembe yere damna ni ne ode mun de malio kunka ano de fo est-ce que wakati bambolo tambolo ka perdu wa président ko ayi donc aya promulgué maintenant bara a sera yoro doma mais a toba de kofe an kan chesi tuguni pour ka se ka ni to lase ala ka anoba yambolo kamali beum befo konona na ni koka na mo be befo ka foko anga ni chesiri anga continuer faut ka se ni transition dana ni transition financière dana malikura yere de wili ka joase ka otuma vraiment anga se ka andeu ana modern kuna wulo o de tora anye ay nyezei ay gawrafu ay forogoto iri hino goykay kul kan yadda ka kaba no charashe pour que iri sharia bugu bero ngim hinka dum lodin atte iri chiti bugu bero kanti cour constitutionnel bi ana zabe katare ani kan bori kan ne ayyongi yaddaga ihin ngini no fonda iri president tubarakallah saya no kangir kono nirshi a goyinda lakkal parce que ane haya kan malien ga yaddaga nga shi hunda suba batashi hakan te biyar zuma a shuto avant que kirko saymate anda promulgué na publié journal officiel wo lakkal berino parce que ga baykam wato ga kankamiriga hayga shendi donc il shenda wati kan irga nirga nan suba shi wala parce que nga borfo ni ga nan hala jirbi ni za wala jirbi gu pour que kaka wote alors que ni signature deno amana kaninda anate dogora wo haya berino kan agiri no koy kane mali taga chinaro nga kanja beri to na shinji mais goyo kan go wodi ndumaga goy bobano
kuna hawo gama hawo kangirnate ka to nungoga irga hima ka tonton wodinga pour que wodi goyni hinka timma ko hun tension irma mali taga irma za irma papa pour que ma sola kamno iriza indiri hama wishe wodi no matiri she borjere woti fonda goyro kanir birmati wishe wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Siu faranga coordination be akoka ofo we table blankana ani abibu sise bamusa farimanda la me ama do mo ba bola munu be kuma dugutigu to la koka ofo ka wali mando aka chesi na aka faso jora. Merci. Une autre prise de parole? Non? Peut-être le mandateur. Merci. Obligatoirement. On te donne la parole parce que quand on dit la société civile, nous, c'est nous qui sommes les premiers représentants de la société civile. Parce que dans un cahier, nous avons la garage qui m'a avec la forme. Nous, pour qu'il y ait un peu de chemin, parce qu'il se bat à la commune, il se bat à la soupa, il est bien, il faut y tourner 4 Burkino, Ndanga Hugo, Bani Gara, Alafia Gara, Dura Gara, Swati Dinka Kurbe, Kaya Dinka, Doria Dinka, Kuhaya Dinka Fanta, Yakuta Mali Hassan, Assalam. Ah, follow what I have on account of how can I 40 be hanga yimo nga 40 kire beta asilo moita ba focus parce que ay bara min ke sisa ay sira di amari am be maka fo sira kile ne be se ko tala nyeta de ko ni sira ngoni am be kan chesi kan bulu di nyoma Munoko Pabano Constitution providiera Kaba Sisangoni Bara de Tora Anga Jamana Anga Nyogomina Anga Transition Bank Anganga Jamana Bara Akake Jamana Mimba to Abeke Dungare Afriki Bay Kanlaje Kafo A Maria example de Amfalabet Ala ko sedi amma ala ko sedi amma me fori kere ya plakata che ani muso be man yow bela jile munum be corona ni ko kana bela ko fo parce que wuye bara minke akera bejen bi o constitution pour migeli me kunu o assise nationale kunu de kumana Uru ko kambe ninde nofe. Constitution kura kasebe. Constitution kura sebena. Constitution kura walera. Constitution kura promulgera. Uru de yofo. Okora ini. Awi afo uyake. Hakila. Ni ninde besena ambetanye. Nemi ye mandateri. Kise kanta ni ne mamaliya ni maliyo befo bene jele wulla ne de kemana teru wiye ne de kuno wolo law na to make wiye be ka so de ndu ala en de kan keso dinyi ta bena e ka foko constitution oui atara 496,91% hakila constitution jama kera ya sama fo nani amani wale ya bone donc nga foli bɛ taa bɛɛ ye cɛ ani muso mɛ foli kɛrɛnkɛrɛnya bɛ taa fana an ka ladala ɲɛmaw ani an ka dugutigiw ani an ka moribaw pratiquement nga foli bɛ taa buye ma buye an ko jukɔrɔba dondo buye ye duwawu kan ye a ka duwawu yɛrɛ foli baye bafu kosɔbɛ de foli bila ka taa fana au conseil islamique ka président ma tiɲɛ na a y'a se k'o kɛ foli bɛ bɛɛ ye komi premier ministre y'a fɔ cogoya min na
parce que les bons ministres de la Premier ministre par Inch'Allah. Inch'Allah, avec elle. Aya fo tuami dem se gate boka. Male fana fo. Parce que sous anikye amasigi amasno amajingo mana wele wati o wati abenga wele ta obeye wiye barakanu ina nina anga kirikyo katoliki ni protestao ruka fori be anyina na feo maoma minna ka atogo foya nina tede iba so hakil jabana tay note bela jelen fori be journaliste au filania na au tumakuna fori charikanya ante sigini silabi fori bawiye tudu mau fotuni ka silika au fotuni au ni che au ni bara ma forte mo ko sere infatigable te sege ne ba do so ani kile wala wati ku jodi ndo o e fori kere ne wudi anga gouvernement ay barakati amba ko da société civile anye mawla wa be ko sili deke ni au ka bara tu mala sante se ya fori bawiye amba ko fan wana filla amba utli nanye na amba fo ni ala sona an gol mani ni ala fe anye mi dabo malibe na jate ne ba do malibe na jate na mani shirai ba malibe jako na so aukan Israel la parce que amye baula ni kanka be foli bla sente bo bela jini ya bena ka anga sigi jakambulo au ni bara au wasi su adikide anye baula ay rebe région na tuba na obiti ambe cercle na tuba na obiti au ni bara anin kera beka barati chena alhamdulillah ni antura nin ko ka dodi ngoma ka barake nyofe wallahi ante sira fo nyanga bani benya au ni shadi baraji hakito be diga sallallahu. Très bien, merci. Avant de lever la séance, je voudrais que nous observions une minute de silence pour l'ensemble des victimes civiles, militaires, étrangères comme maliennes, bien entendu, de notre pays. Merci. Bien, comme mot de clôture, je n'ai pas beaucoup de choses à dire. Après la victoire du 8 massif, après la proclamation provisoire et définitive des résultats du référendum constitutionnel, après la promulgation du projet de constitution par son Excellence le Président de la Transition, chef de l'État, le colonel Assimi Goïta, ce jour, 22 juillet, le collectif des acteurs institutionnels pour un 8 massif annonce sa dissolution à partir de cet instant.